Service National des Jeunes SNJ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa n'u bɛ colonel Assimi Goïta la wa minnu tun bɛ ka formation kɔni tɔnɔbɔ kɛ ko olu bɔra nin bɛna kɛ a tako sabanan n'o fɔ ma ko 3e cohorte lajɛ minnu u bɛ tɛgɛ kɛ nin cérémonie la a tala ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'olu bɛ garisigɛ sɔrɔ fonction publique la n'o fɔ ma ko fonction publique de l'État et des collectivités minnu ni olu kɔni taala SNJ formation kɔni kɛ kalo wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ a baaraw kɔni kun cɛla a ɲɛmaa tun bɛ jamana ɲɛmaa bolo n'u bɛ tɛgɛ kɛ colonel Assimi Goïta la baaraw bɛɛ lajɛlen a timɛla alamisadon n'o bɛnna février kalo tile 2 ma san 2023 ni lajɛba minnu ni a kɔni kɛla a bɛ fɔ ma ko 34e bataillon du génie militaire a baaraw timɛla yen nɔ Bamakɔ faaba kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in ka jamana ɲɛmaa kɔfɛ premier ministre o tun bɛ ka taa se CNT o président ma fɔ ka taa se ministre de la jeunesse des sports ka taa se tuguni an ka ministre n'o bɛ tali kɛ fonction publique ministre ale tuguni an ka jamana wɛrɛ maaba minnu b'an ka jamana in kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ diplomates la olu caman fana tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se gouvernement membres olu fana olu dɔ tun bɛ a kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ kunnafoni la mun bɛ tali kɛ an ka jamana a ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa maa 770 ani maa 80 ni maa 4 olu de kɔni ye wa garisigɛ sɔrɔ ka ni formation kɔni kɛ fonction publique concours sɔrɔlen kɔfɛ o baaraw kɛla bafo ni lajɛba minnu ni b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ maa minnu y'a tɔnɔbɔ kɔni kɛ o bɛ taa jɔ wa maa 770 ni maa 80 ani maa 4 la olu kɔni u ka baaraw kɔni kɛla bafokaw fɛ yen nɔ a bɛ fɔ ma ko service wa mun bɛ kuma ni waleyaw kɔni kan k'i b'a ye k'a fɔ nin bɛna kɛ a gale kɔni ye Mali république yɛrɛ kɔnɔna la mun kɔni a ɲɔna kɔni timɛla ka se ka ni hakɛ fana sɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa a ye taabolo minnu kɔni di yaasa baaraw ka se ka timɛ kalo tan hukumu kɔnɔna la o de kɔni sela ka bɔ a sira fɛ nin ye formation commune de base in k'i b'a ye k'a fɔ a kɛla sababu ye ka wa maa minnu ye kɔni garisigɛ sɔrɔ ka se ka olu bila u ka se ka formation wajɛ yɛrɛ kɛ jamana ɲɛmaa i b'a ye k'a fɔ kunnafonidilaw kɛlen ka kuma bara tɛngu a la ko i b'a ye k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ la a yɛrɛ ye sinsin a kan k'a fɔ a yɛrɛ ye nisɔndiya ani wasa sɔrɔ nin wulikajɔ min kɔni kelen filɛ ka kɛ tantɔ o kɔfɛ tuguni mun yɛrɛ bɛ tali kɛ Mali la ka dɔn k'a fɔ Mali république o ye jamana mun kan ka se ka boloji ɲɔgɔn fana ko fɔ jamana ɲɛmaa k'i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ la ko a ye walimadɔn fana kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma a ka hakilina in tali la ka se ka a bɔ a sira fɛ a ko kɛlen ka se sisan ma k'i b'a ye k'a fɔ a kɛla ko ɲɛtugu ɲɛyɛlɛ sabula ka baaraw kɛ k'a bila minɛn kɔnɔ a tilala ka jaabi minnu fana di a bɛ wasa bɔ o de la a ye dugawu don ka o kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin wa nouveau recrue ninnu ma n'u bɛ tali kɛ jeune recrue la u ka baaraw o la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa kɔrɔfɔ la yanni a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ o kun cɛ a ye a fana ɲini mun bɛ tali kɛ nin maa minnu ye nin formation kɔni tɔnɔbɔ kɛ ko a b'a ɲini fɔ o fana kana bin janw kɔnɔna la o kana a bila u kunna ko fɛn bɛɛ ye nɔgɔman ye o k'a jira k'a fɔ o ye baara mun fana kɛ formation ye o ka se ka a waliya o ka tagabolo n'u ka kɛwalew la. bi ani sojalen don an bɛ ala barikada ala min bi don yira an na ani ka tila ka gouvernement fo dan tɛ foli min na an bɛ nin ŋaniya siri don min na foyi tun ma labɛn bi ala barika la concours kɛra a kɛcogo la an y'a laɲini fana kɛ yan yɔrɔ kelen na k'a fɔ ni ala ye mɔgɔ mɔgɔ garisigɛ don fonction publique la i tɛ baara daminɛ n'i ma taa sɔrɔsiya kalan kɛ kalo wɔɔrɔ o laɲini tun ye fɛn fila ye komi an ko Mali kura tɛ taa hadamaden yɛrɛ kɔ ko bɛɛ gulonnen bɛ hadamaden la n'adamaden ɲɛna fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ n'a tiɲɛna fana fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ o y'a to an y'a jate minɛ sisan an ko bɛɛ ka taa formation kɛ sɔrɔsiya kalan kɛ kalo wɔɔrɔ o kalo wɔɔrɔ kɔnɔna an bɛ maliyɛn dilan ka ɲa ka faso kanu don a la fasodenw ka hakɛ a b'a janto la cogo min na ani o tɛmɛnen kɔ ninnu bɛ kɛ jigiya ye jamana ma jigiya min b'a to ni gɛlɛya sera jamana ma an ka laɲini tɛ ninnu komi u ye sɔrɔsi kalan kɛ u ye marifa kalan u ye kɛlɛ kɛcogo kalan wele bɛ se ka bila u ma ni gɛlɛya na don min na o kana fara sɔrɔsiw kan ka kɛlɛ kɛ i mana kɛ douanier o i mana kɛ eaux et forêts o i bɛ wele i bɛna o baara kɛ ka fara sɔrɔsiw kan an bɛ laɲini mun k'u fɛ k'a fɔ u ye nin formation min kɛ bi u man kɛ mɔgɔ fu ye bilen sabula da kan u ye gɛlɛya tɛmɛna gɛlɛya caman fɛ u kan k'o waleya la sabati mun ye ka jamana kanu k'o baara kɛ mun ye ka jamana kuma bɔ ni gɛlɛya nana hali bi an bɛ foli bila ala k'u dɛmɛ u bɛna taa u bolo to baara kura mun na ala ka san wɛrɛ ta jira an na.